Lajabau analamebau ambao bela jile foka awale mando ye arabai jenkalo tleta ani fla samba flani mwa ani nani amba au foka awale mando jani.ml fm ale sugandiri la yasa kaseka kunafonu ulusura anga jamana konnana kunafonu munu naba bela jile sura anga grupu YouTube ka adafale tigali temina falente mina yelama chogo temina amara nu keta alebia sokamada na nega karafo ba alebulu amara ni wati na re maka kata sodi anyo doga buma ko sawe anduga sakatu bulu ira ko buso ni wati fana mangane mai wati ngone ni eseka nyesa ata sote hakli sigini basiki fana konnana anga kiwariya olumna na nata yoro mina energy di mali ko ani turki fana yi bolo do nyambulo mega keme turki bina na o kuran boko di ama tegano blara sebe na kunu Musa Galabu no e Musa Alasani alega ministre sola no e ministre l'industrie babinu aletu mekeneka kata fara aduka no ye energy directeur ye Ablaye Jibril Diallo office di moyen bani alebi labena ninkalo entle muga ani flani muga saba sanga ofe kata fere sigi senga mauni ubija ka baraka tuko mika dugukolo taka bara senega sega ke akonna na atonoka bo jamana ka dosoro minye mamu fana bana no ka musaga bolu fana ka dosoro bankaskaw fe bintara ke yengaw ka dugudo kan tuguni minye mayina ye sampere ngoni ale musodo fa tagaw yo fakaw fe kay gouverneur defu correction mesena no oye jabu segasegaliye ale tari nyeda olu mogoka farkolo nyenejo konna sa sranga pmalela ale ko donente gaba eglu ye chama babo garskela ya sa uga sega ta coupe du monde Canada ni États-Unis nete o keneka uko ni chama babo garskela kunu matani kele au matani kele ulu matan ma sega chelu dasi amana nere bolonda yin chugo mina amina fo sadi ko batigin tankwa sai nyebe ko la metigi fo etala kwa mo sita fo karta ni dai ni itai kwa kamalika tintugola to mai kwa amai chena anwoni ma nyini nyama ofe peut-être que comme ni nyebla kuma wi anga do kuna fo ni rekon na folo amara ko bani ngono e kono chenyiye nga barita kono tere wa minye senege foli o jara chogo sebe obe galama bolo so dramanizie ni ale kumakanye mbolon folado abe wo kolonjaba eta ale fanado ko fanga tanaye kanfla foy sira mori jabate kela jelido ni ale kumakanyi ko ngalo ibisega okonda nyenyena nga fini de beke foyoy ba tungara ale fana nga sekoni dongo tigila mabai amara ne tara obeni dumamba nunto tugomina kata auto go o lac le laboureur ses enfants prenez de la peine tiens
koro wula sangani ebe min doni na ere mana ni medro yere bisingi yere eti ni ye bani ngono medro koro ko samya sira ni ya le kon to kome adun cheka mfana nga ni ngoro de bani ngono de ti seneke mene wa ye sebeke so togo furola togo fika na ni do de ka so ka toblige o de seneke foli mana ja togo sebebe galama de buluso fanga tana koni kanfla fo koni fanga wan ma ga kanfla fo lai amara walma anu be ba do fana ga fo bi nyenye ale be mago mi nye be bo do nga tsaka ga fini de ba tungara nunu ya ensemble instrumental ga dorome kele wo so ko le ngote duma ulu do tumu ga transport bo ga taka répétition nga ancien combattant mur wotlela ni fama o fama bena alama hinena buwa sako fala brama sako obu wele obena o be répétition nge uta obe jouer uno na tole la ga tola fo u chara u fera moro ni fefe be moro obu wele uta foli ke fo kana ke ensemble ka ke groupe ka tla ga chachiri siri ka kote basiki ka bale masiki ni pela jele mu ke kunye mu angana nyina anyere ko o nyina yere ko anga haklu to ode la ode na faka boko sebe amara ne ma fo ngauka Shakespeare nunu ma nguma sebe nge menebe Yusuf Tata fe no oye kwa ne ma fo ngo James Brown ngama folige menine juru fo yoro soro saran yoro korombo ka dongli la ne bo fe ni aka broni kwa beniga famila tugoro beniga gudo kwa comme awera ka kuma ko le goût ne se discute pas otaka to ka mba nune sawa amara alaga here kanyi sinabefu ye geravu ke kunjumena geravu be ke kunjumen konnana geravu be ke chogodi geravu yere be na chogodi yala ma o sariya o sinabefu yo o bonyawa parce que ali ni ma be nyana ibe konga nyebla sebe ne chi atigi ma nega funun kun fleni mason ni ne akunyi ibo chi abi wele about sika obe kuma na ma ben ibe geravu do tletan duru kala benga ona be ona wesiga kuma ni nye soro la ale aka geravu dombe damine sini domi abe geravu wuli na ya usago soro ngani nkoina yala ma sina befu no gouvernement de négociation la no ma nyena wawa est-ce que odo kuno sina befu kunye préavis de grève do diwa sina befu de la kaka sabale asonawa yala ma malien munu yenu nkoin bela jelen jatemina yenu nkoin bla chugodi amara anga nyini ngalu olube nunu na kem nunu ne kan do na taw konnana nganye minye grève in kofe kunu banki ula ni war soro war tayro laje mamun tara ya ashit seka sara nye demseni do ye banki la ntna banki tofo parce que weke publicité ya ma fana basaka to chen fana ya ma mo dona e nanu jodala kabini 6h auto de besebe nu ya auto sebe lisi be di ni lisi dira numéro be bo machine ibina ata ibi katika warta mama be ko olu ko 6h yo olu soro e nulu to sebena olu ga wari dili damna ruma banki kono lazara 6h du matin munu soro e ça veut dire que lisi do shirai ni site problème anga mo anga banki tugu anga war mara yoro ama se sa ulu yere ga fere sigi senga bime mogo lafia salinya korola nuna wa e ka lage depuis dugu mana je dugu fajiri ba seli ibe mogo korobaw temisenu sememunu ngoro sentemunu ngoro bebe giringa ta bangu de fanfe ka tu sigi eni alache depuis 6h fo 16h lisi min semana ni oye
maa minnu fɔlɔ nana maa wɛrɛw taara sara olu ɲɛ. banki kɔnɔnaw fan bɛɛ lajɛlen fɛ tile 3 grève in a ye kɔlɔlɔ de fara kɔlɔlɔ kan sabula kalo ale wari dɔw don waati ani dɔw bɔ waati ani seli yɛrɛ maa dɔw kalo fana k'u ka wari mara banki kɔnɔ seli la ɲɛkɔrɔla la u bɛ taa ta u b'a bɔ b'u ka musakaw kɛ. nin bɛɛ de bilisa ɲagaminen don ɲɔgɔn na bankiw kɔnɔna na bi. I bɛ taa i yɛrɛ min ɲini i halala i bɛ taa nɔfɛ a di waati a bɛ minɛ ni nisɔndiya ye nka ni e mago sera a ma o kan ka lajɛ ten sa dɛ. ne b'a ɲini sinabefu fɛ komi u bɛ se grève la sans préavis u bɛ se o la u tɛ fɛɛrɛ fana tigɛ bankiw kɔnɔna lafiya ka kɛ parce que n ye banki ɲɛmɔgɔ dɔ ɲininka ale ko olu fɛ yen mɔgɔ mɔgɔ mana don banki kɔnɔ ni da tugura k'u to yen tant que olu ma sara hali n'u bɛ to yen fo fajiri de olu ka wari bɛ d'u ma o y'o banki sariya ye nka u ka fara a kan olu ɲɛ bɛ jama min na olu ka banki la olu yɛrɛ de bɛna wuli bi sɔgɔmada in na ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan yaasa dɔ ka bɔ c'est à dire jama kana taa tilen ni banki tɔw bɛ se k'o kɛ et puis u k'a fɔ bankitigiw ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ wariw di mɔgɔw ma ka jama jɔlen to aran na maaw bɛ tuma min na aw yɛrɛ banki kɔnɔ mɔgɔ dama bɛ tila ka na baro ni fɛnw daminɛ ɲɔgɔn fɛ ka gise datugu ka taa masini kɛra ta k'aw sigi aw mɔgɔw ɲɛ bɛ aw la fenêtre fɛ aw bɛ daraka dun ni fɛnw na fana cɛ man ɲi dɛ a taa ka daraka dun a ka so a ka na a k'a ka baara kɛ ni waati min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati ye o ka fɔ mɔgɔw ye ni min bɛ taa ka na o bɛ taa ka na ni min tɛ fɛ ka to yen o bɛ to yen o b'i sigi aw ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ wagati aw ka hakɛ ye maa si tɛ se ka ban o ma o n'i ye baara kɔni kɛ k'a daminɛ hali denmisɛnninw ekɔliso la hakili la aw bɛɛ b'o o hukumu kɔnɔna na parce que ni aw taara n'a ye heure 4 fɔlɔ kɛ ta u b'a fɔ k'aw ka taa récréation na a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye o lujura dɔ bɛ se ka k'i la ou bien fɛn dɔ bɛ k'i la darala dɔ bɛ kɛ a bɛ se ka i t'i ka ɲɛgɛnna tagaw ni fɛnw bɛɛ bɛ se ka kɛ donc anw fɛ yan souvent a bɛ taa banki dɔw kɔnɔ i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ tigi yɛrɛ bɛ banki la bon o nana fara nin ko in kan u yɛrɛ ka fɔla an ye ko banki yɛrɛ tɛ min yɛrɛ fɛ wari yɛrɛ tɛ min fɛ o ye mankan ye ni mankan ko maa tɛ se k'a fɔ k'i tɛ mankan fɛ nin na dɛ wa o bɛɛ la mɔgɔw fana bɛ yen minnu bɛ kɔkisɛriya la banki ninnu dalala fana na tuguni a diya n bɛ se ka taa ta i ye ka na joona i bɛ n ta diya fil parallèle bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o sen tɛ anw n'an ɲɔgɔnnaw mana don banki kɔnɔ u b'a fɔ ko anw kana k'u b'an ka wari sara anw ye anw ta ka yɛrɛbɔ joona i ye nin bɛɛ ye nin bɛɛ bɛ dilan ni hakili de ye aw b'a dɔn ko san o san seliw mana se kalantaw mana se maaw bɛ wuli ka wariw nɔfɛ san jumɛn aw bɛna labɛn kɛ yaasa o mɔgɔ bɛ se k'u ka wariw sɔrɔ lafiya la aw ka bankiw yɛrɛ ka tɔgɔdiya kama ne b'o de nɔfɛ ne ye min ye kunun ni bi sɔgɔmada in na nin jama tɛ ku banki dɔw yɛrɛ kɔnɔ a tɛ ku dɛ parce que banki min bi agence ninnu mun bɛ se ka mɔgɔ 50 ta nka n'i taara mɔgɔ 300 jɔlen sɔrɔ o da la a b'i siran dɛ wa o bɛɛ la fana an ka mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu fana ka wari ka t'u ka wari bila o fana wagati fana olu fana bɛ yen n'olu dun fana bilali ɲɛ o wari compte mana daminɛ aw kɛtɔ ka gise sɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɛ amara nin bɛɛ de hakili kan ka baara kɛ ni nin bɛɛ ye bon yan o ye maa minnu bɛ fɛ k'u ka wari sara ye ka n'u ka wari bila ye minnu ka wari ta aw ka yɔrɔ filɛ nin ko in kɛrɛnkɛrɛnnen kama an yɛrɛ y'a lajɛ an ye dɔ fara an ka mɔgɔw kan pour que aw nali aw ka wariko ka sara ka se ka teliya o mɔgɔw fana bɛ se ka sigi pour que jama bɛ se ka lafiya cogo min nka banki o banki amara taa sɛgɛsɛgɛ gise si se ka 15 sɔrɔ mali banki si kɔnɔ a tɛ yen a banki ka dɔgɔ ne ma don min kɔnɔ a belebele fara a fitinin kan gise 15 wari bɛ ka sara a ka dɔgɔ dɛ a cayalen ye 10 ye n'o yɛrɛ sɔrɔla yɔrɔ dɔw la yɛrɛ wa n'o bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la fana i bɛ taa sɔrɔ 7 de bɛ baara kɛ ka ɲɛ a tɔ kɔni ye anw ye
ah ouais kuno che ouais Chelsea ni Barça ko ni non vraiment anga pari wari ko ni ferno AS fen fara no ibe I jole no kinna war no fe I klobe ni kuma nu de la gise datugule no ko machine me panna ou bien we singa mo jole to ka be datugu ou te foi fo mo shi ni mo kanga falempi ni wakati na bangi chuguru nga anga jamana den famba ere o fana ka warti ta bangi la de on bamana na maraga ni buma ko ere te se anga warbe bangi on bangi ti nyanyo ka furo kono na toyi ah no dem so no frega ta ngo fe ko nanti ta na bangi la je kono donc mani munu mamun fana be no lubuta bangi la fere ka tige uye asira sa feno ere de sono ya be je to fanoro to la to mna de ane de sirango kanga jamana don yemene o de wakati sira mene te amara itara nga jamana papier taro fen fena ibi yere nyininga no asoro mo munu be no na kunya aw koye kwa iba fo ko do fena be wuli sogoma onuga dimi me be buga so ko fuga no do awla ube patron do wele ga feno fo na sogoma e be ta be no iti bonala ne be anine kama o ma ekele ne mo ga yete tola ali kuma togo nyuma utsika ke mo fe an woni ma la kolosi anye jatimina munu ke o eniye o bangi jige munu ngo ko bi ko unala ko ga faranga duga kola ko ya sal la fiam se kana togo mina ko o fero sigi senga o ko client fana ku fana ka manto se ma ko nyini na fana te dusu non te kunu bangi do be ulu ko ni ayira ka fo ko alni nege kanye mugane do ulu ka bangi dalele na to ya sa mamunu do no be so go soro fana kai o mi sege lu ni famunu be sena sa ma chama ya ayira fana ka fo ko seli ale re fana njoy na ko jugu grevu nye dota mo ko ka warta la me dugo ke sa ala ka ko no ya suno ma chama na la ya fa de e madala ah amano one sanga o fei abe fo mi ma ko office di moyen bani ale be labena labe mi na ka nga bara sigi senga ni kalo entle muga ani flana muga ni saba ministre mi be sena ko kuna ka yamari akonna na ban mangeton senekelaw sene bulu fara maw munu me no fere munu me bara ke sene ko ta fanfela la office di moyen bani ale de ba ta sa ni ye duna pontige kata se fo sayan fanfe fo ba bulu mun be fanfe o ye ale ka yoro kenew yi o kenew konna na amara andana ye ka fo de ko senewe ke ngama chama ne te wardo senelai o ya saji kana wala ngata te fula ale directeur no Isa Kante akokabna na baro sigi de ke sanga o fe ka nyefo mo ye musaka be munumbulu abse kana o ka senew ke na onu na o ka seneke anu be contrat ke contrat mbatu aw be se ga do soro tugomi gouvernement fana be se ga do soro tugomina o benga abo o teganobla onu nyogonche samia bara bike ni samia bana kimeli bike abelaje opiwi ere no OMB alere seraka minta nyina o wale kalila no contrat nyi collaboration contractuelle nyi ka se ko di jamana ma balola e fana imiye juraye I tege iye min soro ifana tala ka kena ga benga sebe o bela jele pmaw o de na ta ke sanga o fe ka nyefo bela jele donc maoma ne e malidenye ibe mali koka iba fe ga yoro mamine ka seneke ka se ga do soro ala mi ye jamana fana ga do soro ni ye o sababu nyuma ne sigito e senga sabula anya e ka fanga yoro chama be gouvernement se ga musaka dula mais maube sebe uluye u se ga seneke u se ga dugukolo baraka nye kosebe donc office ni moyen bani yunu ga yoro la toete nyina jiba binana ulu fana ni fere de sigi senga ko yasa mogo be se tugumina ku ga dugukolo mamine unu ga jega baraka nga contrat de be ka bela u se ga baraka wa mi ajai samia ndronte wi ale fana office de o ale afana office di Niger ngonari donc ni ya soro na usra ka baraka nyongo fe aywa ante dan faru fono la mo sa na ota nye dongodo ah ana ambena ta furu lai
baara ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ sankaw fɛ yen min ye Isa Kante ale ye directeur général de l'office du moyen banni ye OMB an b'a a yɛrɛ fo a n'a ka baarakɛlaw kayikaw fɛ yen defu ale correction bɛ sen na min ye u ka kayi général de brigade gouverneur n'o ye Musa Sumare ale yɛrɛ taara ɲɛda yɔrɔ ninnu kan sa min ye correction bɛ ka kɛ cogo min n'o ye defu correction ye ka baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen lajɛ école karamɔgɔ bɛ cogo min u bɛ ka baara kɛ cogo min na maa 6 o de tununnen don bi nin waati in na min ye bingali dɔ o kɔni kɛra Kanibɔnsɔnkaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko maa 6 kɔni fatura min ye maa dɔw ye olu tununnen don baganw caman olu sɔnna ka taa n'u ye waleya in kɛra Bamaci wale ni ɲuga wale kɛbaaw fɛ commune Kanibɔnsɔn ale kɔnɔna na Bangas mara la dugudenw y'a jira k'a fɔ ko maa minnu kɔni ye Bamaci wale ni ɲuga wale kɛbaaw ye ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko u kɔni bilama u b'a fɛ k'olu ka sɛnɛko de tiɲɛ u bolo armée ale kɔni bɛ kɛnɛ kan nka a ka d'u ye u ka u sɔrɔ gɛrɛ u tun bɛ baara kɛ cogo min na kɔrɔlen yaasa basigi ni lafiya bɛ na salon ko k'u sera ka sɛnɛ caman kɛ sabula o y'a sɔrɔ min ye armée ye ale kɔni kun bilalen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ o nana ni basigi ni lafiya ye nka nin wulikajɔ in fana kɛlen sɔrɔdasiw taara kɛnɛ kan u bɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ maaw bɛ se ka baara kɛ cogo min na Kucalakaw fɛ yen waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛliko kɔnɔna na dugudentɔnw u y'olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye min ye baara in ye ale kɛkunba ye min ye waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔ minnu bɛna na k'a la Kucalakaw fɛ yen dugudenw bɛ se k'u labɛn cogo min ko bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se k'i ka dugukolo k'ale matarafa k'a kɔlɔsi siniɲɛsigi o kɛko ɲuman kama baro sigi kɔni kɛra sa arajo minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye arajow ye olu kɔni y'a bila u ka siraw kan ONG min bɛ yen sa n'o ye Ahmed Com ye ale ni World Vision ka bolo di ɲɔgɔn ma de y'a to ne ni baro sigi sera ka kɛ ani right to grow olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye Kajolo ayiwa ko min ye da dumunifɛnw ye k'u sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ Kajolokaw fɛ yen dɛ min ye kaba ye ale 100 kilo bɔrɔ k'o bɔra 3,000 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 4,000 na min ye 50 kilo ye sa n'o ye malo fitinin ye o kɔni bɛ 5,000 de la o bɔra 5,000 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 7,000 la u y'a jira k'a fɔ ko nin balo ninnu ni fɛn ninnu sɔngɔ yɛlɛli k'o ye samiya donna in gɛlɛyaba dɔ ye sabula ni samiya donna ani fana ko min ye juraw ye k'olu kɔni caman taara sanni de kɛ yen kosɛbɛ o y'a to bi balo ninnu dɛsɛlen don sugu yɛrɛ kɔnɔna na Kajolokaw olu fɛ yen Amara an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna samiya min filɛ ka daminɛ nin ye n'u b'u kɔlɔsi fɛn na kosɛbɛ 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 bi o ye telefɔni ni san finna i ka du kɔnɔ denmisɛnninw bɛɛ ka telefɔni minɛ i k'a bɛɛ faga i k'i yɛrɛ ta faga n'a y'a dɔn k'a b'aw da du kɛnɛmana de la k'a fɔ ko san fiɲɛ bɛ wuli k'a sɔrɔ aw ɲinɛnkolobatɔ don a y'aw ka telefɔniw faga Amara telefɔni ye baara cɛjuguba dɔ kɛ dugu dɔ la Senegalikaw fɛ yen maa kelen ka telefɔni sanpɛrɛn jiginna kɔnɔ telefɔni tɔ fɛn bɛɛ a y'a bɛɛ minɛ mɔgɔw pɔsi kɔnɔ k'u wɔrɔ i ko k'i bɛ saga wɔrɔ cogo min Samɛgɛru donc an b'a ɲini an somɔgɔw fɛ an b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ nin waati in na n'a b'aw da su fɛ n'aw ka telefɔniw b'a bolo a y'u faga n'aw bɛna dɔn k'a fɔ ko denmisɛnninw bɛ jungɔ ka telefɔni t'u bolo a y'a bɛɛ minɛ n'u dara dilan kan telefɔni yɛrɛ sufɛlama yɛrɛ man ɲi yɛrɛ a k'a bɛɛ faga k'a bɛɛ bila aw yɛrɛ taw a k'u faga parce que tuma min na i bɛna ye o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra ka ban wɔlɔfɔw ka jabaranin na u ye nin ɲɛfɔ kunu mɔgɔ ninnu i b'a fɔ komi n'i ye jikalan de b'u kan k'u fari bɛɛ bunaki k'a yɔrɔ bɛɛ jeni k'a ban tɛ wa a bɛɛ nana telefɔni kelen de fɛ telefɔni portable kelen sanpɛrɛn jiginna o de fɛ ka tɔw k'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na donc an bɛ k'o fɔ pour que mɔgɔw k'o faamuya parce que an y'a mɛn ko min ye Samɛgɛru ye a ye muso dɔ fa Tango Fayakaw fɛ yen kilomɛtiri 20 maɲina kɛrɛfɛla la u y'a jira k'a fɔ ko min ye muso in kɔni ye a si bɛ san 48 na a tun bɛ ka taa ba la de ko a bɛ t'i k'o ba la min ye sanukɛrɛ in kɔni ye a y'a sɔrɔ o sira de kan seerew y'a jira k'a fɔ ko maa min don telefɔni portable kɔni tun t'a bolo ko nka ko min ye fugantasa ye fugantasa i b'a dɔn o ma ka di Samɛgɛru ye ko fugantasa k'o kɔni tun b'a bolo
ko nga ko min ye ko ye ko a jugara cogo min na muso kunkolo ni a ɲɛda kɔni ma se ka dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na cogo si la ko a kɛra kojuguba ye f'u ye a janaja yɛrɛ kɛ a don fitiridani yɛrɛ fɛ min ye telefɔni ko ye amara an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a fɔ maaw ye k'u hakili t'u yɛrɛ la Turki ale ka tɔn baarakɛbolo min bɛ yen n'o ye Aksa Energy Uranium ye ale ni Mali Energy u y'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛnkan sɛbɛnna olu bɛna taji olu bɛna électricité n'o ye courant ye olu bɛna n'o di énergie ma ko n'i y'a jateminɛ nin waati in na courant ko gɛlɛya bɛ Mali la min ye jamana kɔni a jamanadenw an caman bɛ degun kɔnɔna na bi k'a sababuya kɛ courant ko in ye ko nka ko dɛmɛbaaw ko olu kɔni bɛ ka na yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka courant ko la irisi tɛmɛnen Chine ale ni Émirats Arabes k'olu bɛɛ lajɛlen ka kanganiya ta k'a fɔ k'u bɛ panneau solaire jɔ n'o baaraw daminɛna ka ban ko Turki de fana filɛ nin ye ka na n'a ka dɛmɛ in ye u ka baarakɛyɔrɔ min bɛ n'o ye Aksa Energy Uranium ye ni ale yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don courant dilanni ma ale ni Mali kunungo ale ni Mali ɲɛmaaw u y'u bolo nɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn min na n'o kɛra ministère min sigilen don jago ale ni usine ko kunna an ka jamana kɔnɔ o direction générale la ale a kɛra olu ni énergie directeur général ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Abdoulaye Djibril Diallo ye société in sa n'o o ye Aksa ye Aksa Mali ale yɛrɛ ɲɛmaaba ye o ye Guitunu Junjon ye ale kɔni fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara sa ministre min bɛ ji ni courant ko kunna n'o ye Bamindu Kamara ka taa fara ministre Musa Galabu n'o ye Musa Alassane ye min ye Turkikaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Galsa Isa ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara min ye général Isa O Kulubali ale min ye an ka lasigiden ye Turkikaw fɛ yen ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ko n'i ye nin ko bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ sa ko min ye Aksa ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛna courant de dilan koyi ka courant dilan Mali la yan méga 100 k'o ta k'o di énergie ma bɛnkan sɛbɛn min n'o bilara sen kan a kɔni b'a to u bɛ baara kɛ ni taji de ye yan taji min b'a to sa u bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na ka se ka courant dilan ka di Mali ma ko n'i ye sɛbɛn in kɔnɔna lajɛ Musa Alassane y'a jira k'a fɔ ko nisɔndiya don ko sabula ko Turkiw bɛ nin baara in kɛ tuma caman min ye ka nin kɛ diɲɛ fan caman fɛ wa fana ko a bɛna to Mali ni Turki kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma ko a bɛna dɔ fara o kan wa courant min dilantɔ filɛ nin ye Amara k'a fanga ka bon dɛ ko ale kɔni bɛ se ka di usine batigiw ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ nɛgɛ yeelen ko Turkiw ka courant in k'a bɛ se ka di olu de ma ko sabula ko olu de ka baarakɛlan don a kɔni kɛra cogo o cogo courant ka na ni usine sen bɔra anw ta in na an yɛrɛ na an wasa don an ka fɛgɛma in na ye min bɛ se ka taa so kɔni o tɛ ni ale fanga ka bon anw ma u ka n'o d'anw ma k'o di usine tigiw ma ye ko ministre n'o ye Babinu ye k'ale kɔni tulo bɛ nin ko in na ko nin diyara ye kosɛbɛ ko a bɛna na ni basigi ni lafiya ko nka ko tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn min na k'u k'o kumakanw bato dɛ ko Mali bɛ degun min kɔnɔna na k'u tɛna jɛn n'a ye maa kana tɛgɛnɔ bila fɛn na ka fɔ ko min tɛ bɔ a sira fɛ Turkiw ko ko olu bɛ nin baara in na mɛ madamu ko ale bɛ min na o ye degun de ye ale bɛ degun de kɔnɔna na donc ale mago bɛ courant de la min bɛ se ka kɛ hakɛw bɛɛ lajɛlen bonyani hukumu kɔnɔna na u y'a yira fa k'a fɔ sa ko min ye nin waleya in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita ale ka laɲini na laɲini min n'u y'a yira k'a fɔ ko dayɛlɛlen don maaw ye maa min bɛ se ka Mali dɛmɛ ka bɔ a ka courant ko in gɛlɛya in kɔnɔna na nka a ka kɛ fɛn ye maliyɛnw ka nafa bɛ min na a ka kɛ o ye taji Amara ja ale sɔngɔ jiginnen don a bɔra 170 la ka n'a yɛrɛ sɔrɔ 160 la ko nka k'o bɛɛ n'a ta ko min ye donibata mobiliw ye k'olu sɔngɔ tɛ ka jigin ko foyi tɛ ka bɔ olu sɔngɔ la k'o bɛ se ka kɛ cogo di mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka sotaramantigi fara dugutala mobili ninnu kan k'a si ko taji jiginna o taji yɛlɛla k'u ka sira fosi to o la mɔgɔw ko sa ko fo ka ɲininkali de kɛ maa minnu bɛ yen n'u ninnu bɛ baara kɛ u ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna yaasa lafiya bɛ se ka don baara in na cogo min hiji ale kɔni ko bɛ ka taa a sɛnsɛnyɔrɔ la sa an ye min fɔ aw ɲɛna kunun min ye Ibrahim Jawara ye ale tun ye laseli dɔ sigi sen kan an bɛna a lajɛ n'an sera ka o sɔrɔ k'o da aw tulo kan kunun baara minnu sera ka kɛ Magakaw fɛ yen
Ambalma aslame ou bita tadiabe na mardi nobe na juin kalo klita ani kelema le 11 juin 2024 au kadonga fo magina temenin ko fe maga yano malika ejidu le gouvernement ga ejidu yi oluga délégué ambalma aslame ou ka fara maison de adjire nyemo baka le docteur Abdul Fattah Sisi na le délégué général yi ou yoko ani kalambala be bi mardi diabe na Lazara Selin ko fe ambalma aslame ou maga yano laini kelen pewu ko ani kala ina ka duwawu don kɛ mali jamana ye ala ka mali sabati ala ka mali banba ala ka mali jidi ka duwawu don kɛ mali hijiden bɛɛ ye u na bato min kama ala ka bato in minɛ ala k'u bɛɛ hamina nɔgɔya alhamdulillah rabbil alamin an balima silamɛw nin ko ani kalanba in u y'a kɛ maka yan nɔ an ka hôtel la an ka hôtel misiri la o kɛnɛ in kan sa an ye ejidenw caman ye ani an ka ɲɛmɔgɔbaw an y'u bɛɛ nin kɛnɛ in kan docteur Abdul Fattah Sise a tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ délégué général ye minisiri tɔgɔ la docteur Mahamadu Kɔnɛ a ka chef de cabinet a tun bɛ kɛnɛ kan ani maabaw caman minnu nana alhamdulilayi délégué religieux an y'u bɛɛ nin kɛnɛ in kan ka na kuranɛ kalan ka jigi siɲɛ caman dilan laɲini kelen pewu ka duwawu don kɛ mali fanga ye ka duwawu don kɛ transition ye ka duwawu don kɛ kolonɛli Asimi Goyita a n'a ka jama u bɛ baara min na jamana ko in na ka duwawu don k'u ye ala ka ɲɛ u bolo alhamdulilayi rabbil alamin an balima silamɛw kuranɛ kalan ɲɛmɔgɔba sa n'o ye Umaru Kuyate ye an y'a ɲininka a bɛ se ka mun fɔ ni kuranɛ kalan in kan kelen kɛra Madinɛ dɔ fana kelen filɛ nin ye Makan Umaru Kuyate ale ye min fɔ o de ye nin ye. kuranɛ kalan in kun foyi tɛ a la ministre des affaires religieuses docteur Mahamadu Kɔnɛ ale de ye nin ɲini an fɛ ni an nana baara dogo sa ba in kan an ka dugawu kɛ jamana ye ale ko hakilila ye vraiment o tɛna bɛ ɲumanya de ye o la kuranɛ kalan bonyana ka taa di an ma an b'o de baara kɔnɔ ka kuranɛ kalan Mali ye ala ka Mali basigi ka malidenw bɛɛ kelen ma minnu bɛ jigin fɔlɔ ka i ji ɲɛ an bolo i ji tɔ tora min ye sɔn o ye arafa ani milasigi ye ala k'o kuncɛ hɛrɛ la surtout Mali bɛ crise min kɔnɔ ala ka Mali bɔ a kɔnɔ o de ye minisiri ka hami gɛlɛma fɔlɔfɔlɔ ye aw de ɲini an fɛ an ka dugu kalan o la ani Mali fanga min bɛ yen bi ala ka Mali ta fanga d'u ma ala k'o ca ala k'u kan bɛn Mali sɔrɔsiw ka bi ala k'u fanga sigi u ka se ka Mali tɔ libéré k'a da an ma bi o kɛ kun ye ko damadɔ de ye maliden b'a kɔnɔ ka pour que maliden bɛɛ ka dugawu kɛ ala jamana ala ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni minisiri hakilina y'o de ye docteur Mahamadu Kɔnɛ an b'a kɛ fo ka dugawu k'a yɛrɛ ye a ka lafiya ɲuman na bi ala ka dɛmɛ d'an ma ala k'an bɛɛ wasa ala ka Mali basigi ala ka Mali tanga ala ka maliden bɛɛ tanga. an balima silamɛw alhamdulilayi nin kɛnɛ in fana kan sa minisiri tɔgɔ la docteur Mahamadu Kɔnɛ a ka chef de cabinet tun b'a tɔgɔ la o fana kuma nin kɛnɛ in kan alhamdulilayi minisiri tɔgɔ la a ye min fɔ o de ye nin ye. an bɛ Mijodi Aji fo mɔgɔ 2000 ani kɔ ka o la dɛmɛ a bɛ baara nɔgɔma ye an b'a dɔn foyi tɛ faso balo minisiri tɔgɔ la an bɛ foli lase Mijodi Aji ma a fɔlɔfɔlɔ ye directeur ye a n'a ka vision n'a ka baarakɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u barikada n'u bɔra yen karamɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan dugawu kɛ jamana ye ala tɔgɔ la dan t'o la inshallah an bɛ ala deli dugawu min kɛra jamana ye ala k'a minɛ jamana ye ala k'a minɛ jamana ye degun bɛ jamana kan ala k'a wuli ni kɛnɛ barikama in tɔgɔ la ala yɛrɛ tɔgɔ la ala ka hinɛ an na inshallah barika foyi t'an na kuma foyi t'an la barikada kɔ minisiri tɔgɔ la docteur Mahamadu Kɔnɛ depuis don fɔlɔ min na lancement bɛ kɛ AJ 2024 a ka kuma sigi o sigi a bɛ nin fɔ n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛnw kelen o aw fila o caman a b'a hakili to jamana la. an balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ kuranɛ dɔw y'a kalan ne ye sɔrɔta k'a labu ye maa min y'aw kalan ye sa o ye Daraman Darame alhamdulilayi rabbil alamin Cheikh Ismail Darame denkɛ ale ye kuranɛ fatiha ba kalan an ye bɛɛ k'i hamina don o kɔnɔ alhamdulilayi rabbil alamin. wa ila jannatika jannatin na'im إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيوة الحمد لله يا بل مسلم وأنا أفهم والمنظور أبعد الله رب وأنا كلا نياس لنا فلو كيوم
Madina filana o kɛra Maka ye alhamdulilayi laɲini kelen pewu ka dugawu kɛ Mali jamana ye Ala ka Mali sabati Ala ka Mali bama Ala ka Mali jidi ka dugawu kɛ Mali hijidenw ye Ala ka bɛɛ ka bato minɛ Ala ka segin ni bɛɛ alhamdulilayi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ ka dugawu kɛ Mali transition a bɛ baara min na Ala ka sabati a bolo inshallahu kuranɛkalan ye kun t'o de o tuma kuranɛkalan ye 4 de fɔlɔ kɛra Madina filanan kɛra Maka yan inshallahu o tuma n'an taara alhamdulilayi Mina ani Arafa kuranɛkalan tɔ bɛ kɛ inshallah aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara ka bɔ Maka wassalamu alaikum inshallah ayiwa Amara an bɛ to Maka hali bi min ye Ibrahim Jawara ye a ye kuma di maison âgée directeur ma n'o ye docteur Abdul Fatah ye ale ye min fɔ maliyɛnw seli la fo sisan an ka jɛ ka o fana lamɛn min ye Ibrahim Jawara ale ka kuma bara la. Alhamdulillahi rabbil alamin hali sisan ka Ala fo ka Ala barikada ka duwawu kɛ Ala ka jamana basigi Ala ka jamana kɔlɔsuma Ala kana ni basigi jamana kan an bɛ yɔrɔ sanama min na an y'a daminɛ depuis Médine ka na Maka bi an bɛ Maka bi an ye haramu man ɲɛ an bɛ haramu kɛrɛfɛ an bɛ duwawu kɛ an ye farala ɲɔgɔn kan comme an bɛ to ka kɛ san tɔ la cogoya min na an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ an ka duwawu in an ka kun foyi t'a la ka duwawu kɛ jamana ye donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ jamana ye Ala ka ni basigi ni lafiya jamana kɔnɔ jamana mɔgɔ bɛ duwawu la bi foyi t'an bolo fo an ka ɲɛsin Ala ma ka duwawu kɛ yɔrɔ sanama in na Ala kana ni basigi ni lafiya jamana an ka hijidanw bɛ de yan Mali hijidan bɛ yen agence privée fara gouvernement kan o bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan ka na duwawu kɛ jamana ye an bɛ to ka kɛ comme an y'a kɛ Médine cogo min na an y'a kɛ Maka n'an taara Mina fana an b'o fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ n'an taara Arafa kɛnɛ kan fana an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ ni Ala sɔnna inshallah Ala bɛ ani lafiya ni basigi jamana kɔnɔ jamana kɔlɔsima an mago bɛ nin de la a fɔra an ka hijidaw ye depuis an ma bɔ Mali la an ka ministre docteur Mahamadu Umar Fani a ye nin laɲini an fɛ a fɔ n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ n'an taara yɔrɔ sanuma ye yɔrɔ o yɔrɔ an kana ɲina jamana kɔ an ka duwawu kɛ jamana ye donc o de bɛ sen kan o baara de bɛ ka kɛ n'Ala sɔnna inshallah a bɛ continuer fana hijidenw alhamdulillah olu ka Madina sigi bɛ kɛ lafiya kɔnɔ basigi kɔnɔ u nana Maka fana u y'u ka umra kɛ ka ban donc tile 2 3 n'Ala sɔnna inshallah bɛna ɲɛsin Mina kan mais yanni o cɛ u bɛ taa ka segin la donc don o don misiri la ka taa u ka seliw u ka duwawu kɛ misiri kɔnɔ ka t'u ka tawafu fana kɛ dɔw fana bɛ yen u bɛ continuer toujours ka umraw fana kɛ tuguni nin bɛ ni ka occasion di an ka hijidenw ma o ka temps dɔ ta yanni hiji yɛrɛ waati cɛ o ka se ka temps sɔrɔ Maka kɔnɔ u ka duwawu n'u ka umraw n'u ka fatow bɛɛ kɛ voilà lafiya kɔnɔ basigi kɔnɔ o kɔni y'an ka laɲini donc o de la n'i y'a jateminɛ an bɛ temps di an ka hijidenw ma à peu près tile 7 u ka to Maka pour que u se ka bateau kɛ lafiya kɔnɔ u bɛ taa u bɛ sigi mansaw ka mobili ta ka taa certes gɛlɛya dɔ sɔrɔla Maka sigi la donc an b'o yafa ɲini an ka hijidenw bɛɛ fɛ hiji kɔni y'o de ye hiji tɛ taa gɛlɛya kɔ hiji tɛ taa muɲu kɔ n'a fɔra ko an ka jamana ba joli jamana kɛmɛ joli na ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na waati kelen na o tɛ fɛn nɔgɔma ye donc o la halisa an b'a ɲininka hijidenw fɛ u ka yafa an ma n'Ala sɔnna inshallah an bɛna fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kun ta pour que u ka se ka lafiya u ka hiji kɔnɔ n bɛna Arafa Muzalifa o fana an y'o siraw daminɛ déjà ka ban n'Ala sɔnna inshallah an bɛna sira sɔrɔ o la fana bi iznillahi taala donc o baara de bɛ sen kan hali sisan k'a ɲini ka segin k'a ɲini tuguni an ka hijidenw fɛ o ka yafa an ma o ka min kɛra n'Ala sɔnna inshallah an bɛna fɛɛrɛw kɔni ta pour que o ɲɔgɔnna kana sɔrɔ tuguni inshallah bi iznillahi taala donc voilà o de bɛ ne bolo k'a fɔ halisa an bɛ duwawu kɛ Ala kan ka hiji kɛ hiji ɲinɛnen ye Ala kan ka bateau fara kɛ an ka bateau fara nɔgɔya ma Ala ka se ka an nana lafiya la cogo min na an ka hiji kɛ lafiya kɔnɔ an ka segin ka taa an ka jamana na lafiya kɔnɔ k'an ka duwawu bɛɛ minɛ jazakumullahu
ayiwa Amara nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni la Ibrahim Jawara an b'a fɔ makankaw fɛ yen hiji ko Ala ka timiko ɲuman d'an ma Ala ka seli musaka nɔgɔya dutigi bɛɛ lajɛlen ye sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o d'an ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnn'a ma